Bon, ne Omar Diallo ye u ye n wele ko Kaw, ne ye société boutique de négoce promoteur ye. Bon, boutique de négoce ye société ye jago ale ka fɛn fanba ye jago de ye, baselen bɛ jago de kan. Sanga ni wagati alhamdulillah siman bɛ sɔrɔ ka di client ma. Kɔfɛ installation minɛnw, installation bannen kɔfɛ ka so peinture, ni so banna peinture la ka décorer, olu bɛɛ bɛ sɔrɔ yan. Alimentation bɛ yen, fɛnɛ b'a kɛrɛfɛ, ale fɛnɛ fɛn caman b'a kɔnɔ, an bɛ divers caman kɛ. Société boutique de négoce tɛ yɔrɔ filima la, a bɛ Kati fuga la, donc mɔgɔ min bɛ Kati dɔn, ni i bɔra Kati dugu kɔnɔ ka rond point tɛmɛ, i mana tɛmɛ commissariat kura in na, poste de police kura dɔ bɛ i kini bolo fɛ, n'i tɛmɛn'o la Paranya damadɔ i bɛ s'an ma. Ni i bɛ ka bɔ Bamakɔ fɛnɛ misali la, n'i tɛmɛna u ka centre émetteur la, donc ka Paranya damadɔ kɛ fɛnɛ i bɛ s'an ma, an bɛ ɲuman bolo fɛ n'i bɛ ka bɔ Bamakɔ. Nɛgɛjuru sira bɛ yen, ni mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ i b'a ta 74 11 06 34.